kunnafoni bakurubaw la ministre min sigilen do mara cɛmabɔli kunna ka taa se kalafili yɛrɛ labɛnni ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale kɔni ye wele bila sifinnakaw ma bɛɛ lajɛlen ka boli ka taa i tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛn yɛrɛ kan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma fichier électoral. Je ye yiriden mandumaba ye min bɛ matarafa an balakaw fɛ ka kɛ na la wulikajɔ kɛra teleɲɛta fɛ ka don Bamakɔ yɛrɛ jɔafiyɛ dɔ la ka se ka taa jeko yɛrɛ kibaruyaw ɲini. Farafina kibaruyaw la kɔnɔwari jamana ka fanga senamatɔn ale kɔni bɛ ka wele da ka fɔ camancɛla fanga u ka bila sen ka min ɲɛmaya bɛ di nantajɛ dɔ ma ni an ko ma ko civil. O bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni donba kalo ye ni dɔw ko a ma mawuludu kalo o tile 16 ye bi hijira ye san 1442. I n'a fɔ an tun ye a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na bakurubaw la ministre min sigilen don mara cɛmabɔli ko ka taa se kalafili yɛrɛ labɛnni ko kunna anw ka jamana kɔnɔ ni ale yɛrɛ ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni ye wele da sifinnakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu si bɛ bɔ san 18 ka taa san 25 bɔɲɔngo la u ka taa u tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛn kan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma fichier électoral a ye nin dantigɛli kɔni kɛ ka kɛɲɛ ni jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ ka ca bɛnnen don kalafili yɛrɛ labɛnni ko kunna ni a bɛ fɔ a ma délégation générale aux élections a ye nin kulu kofɔlen bisimila o bisimilali de senfɛ a sɔrɔla ka nin dantigɛli in kɛ Ali Kulubali ale ye ɲinini min kɛ a kisaw kan an ka jɛko seereyaw lajɛ. Mali kungago kibaruyaw la Mali ministre min ka baara ɲɛsin bɛ Mali dugukolo labɛnli ani a cɛbɔli kɔnɔma ni o ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation o ministre ɲɛma ni o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye a jirala k'a fɔ ko juma tɛmɛlen a kɔni ye wulikajɔ kɛ k'i ɲɛsin yɔrɔ dɔ kɔnɔma ni u b'a wele ko délégation générale aux élections n'u ye DG ye ka se ka wuli ka se o ɲɛmaaba kɔnɔma n'u o ye général Siaka Sankare ye yaasa a n'o nata sigi ka kuma kalafili minnu bɛ ka na fɛn ye Mali kɔnɔ n'o ye jamana ɲɛma sigi kalafiliw ye o baaraw bɛ se ka boli sira jumɛnw fɛ o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ko a kɔni selen nin yɔrɔ in kɔnɔ na ko fɛn ye nin cakɛyɔrɔ maaw n'u ko o kɔni y'a kunbɛn ni o bolo fila kɔni ye k'a lɔrɔ bɛ ani ka fɛn ye a bɛrɛbɛrɛ kosɛbɛ nka fɛn ye Abdoulaye Mayiga ka sana ani ninnu kɔni ka sigi ka kuma ko a kɔni taala ɲɛda fɛn ye wolomasiri taba minnu bɛ da in kɔnɔ na n'u ye gardiw ye ka foliba kɔni bila olu fana kɔni yɔrɔ o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Abdoulaye Mayiga ani ninnu sigilen ka kuma ko o kɔni kɛla sababu ye fɛn ye kalafili gafe min kɛla sababu kɔni ye ka se ka fɛn ye wasade kalafili min tɛmɛna Mali kɔnɔ san 2020 kɔnɔ ni o kɛla sababu ye k'o kɔni bila sen kan o y'o gafe kɔni ta ka jira a la a ye i ɲɛ filifili o la ka se ka o kɔni lɔrɔgɛ cogoya min na o de kɔfɛ fɛn ye Abdoulaye Mayiga a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye camancɛ fanga ni o kɔni bi sigi waati min na ko bɛnkan sɛbɛn dɔ de bɛ yen ni o bilala sen kan ni u b'a wele ko charte ani feuille de route ko ni ye o kɔni o gafe o kɔnɔna kɔni ta ka lajɛ hin'a ye k'a fɔ ale ka cakɛyɔrɔ n'u ye ministère de l'administration territoriale de la décentralisation ko jɔyɔrɔba bɛ olu ale ka cakɛyɔrɔ kɔnɔna fɛn ye kalafili nata in o lɔrɔ bɛli kɔnɔna o de hokumu kɔnɔ a ko o de hokumu kɔnɔ ko fɛn ye bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko fɛn ye jamana camancɛ fanga ɲɛmaa badaw ko a kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kalafili min kan ka kɛ Mali kɔni kɔnɔ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko transition ka baaraba dɔ kɔni ye o ye o na se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔni kɔnɔ cogoya min na ko badaw ko a y'a ɲini k'a fɔ ko o ka fɛn ye kalafili kɔni labɛn ni kalafili labɛnla ka ɲɛ tiɲɛ ani fɛn ye hɛrɛ kɔni kɔnɔna ko i n'a ye k'a fɔ maa min bɛ yen ni o kɔni ma gbɛɲɛ ko o bɛ se ka wuli cogoya min na ka taa maa min fana ni o kɔni gbɛɲɛna ko k'a fɔ tare k'a fɔ ko jamanadenw ko cancan na u ye fɛn ye danaya kɔni da e de kan ko o bɛ o baaraw de la o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔni kɔnɔ cogoya min na wa fɛn ye Abdoulaye Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko o ko ti ɲɛ sɔrɔ fiyewu ko fo ale ka cakɛyɔrɔ n'u ye ministre so in ye fo ka taa se fɛn ye DG mɔgɔw ma ani fo ka taa se commission électorale nationale indépendante n'u ye seni olu bɛɛ lajɛlen ka baara bolo di ɲɔgɔn ma yaasa fɛn ye nin baara ninnu u bɛ se ka kɛ cogoya min na o de hokumu kɔnɔ fɛn ye DG maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye ministre Abdoulaye Mayiga a ye laɲini min kɛ o n'a a dɛmɛ o n'a jukɔrɔma tondo o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka wasa sɔrɔ fɛn ye ni kalafili in kɔni na cogoya min na o de hokumu kɔnɔ fɛn ye Abdoulaye Mayiga a kɔni nana jateminɛ dɔw kɔni kɛ kalafili minnu kɔni tɛmɛna o gafew sanfɛ a nana ye k'a fɔ ko fɛn ye denmisɛnninw ani maliden minnu bɛ yen ni olu si bɛ t'i jɔ san 18 ka taa fori san 25 la a nana ye k'a fɔ olu caman kɔni tɔgɔ tɛ kalafili gafe in kɔni kan o de hokumu kɔnɔ a ye laɲini kɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ san 18 san 25 maaw ka taa o cogoya sɛbɛn kalafili gafe la ko olu de ye maaw ye maa minnu ka ca Mali kɔni population Mali jamanadenw la kosɛbɛ yaasa o na se ka fɛn ye jamana
jamanaden ɲuman ani jamana ɲɛma ɲuman sɔrɔ ka bila jamana kunna cogoya min na. Wa ko ni y'a jateminɛ fɛn min ye DG ye ko cakɛyɔrɔ min don a bilala sen kan fɛn min ye san 2000 waati, wa ka baara ti dɔwɛrɛ ye ka se ka kalafili gafe ka se ka o kɔni bila sen kan ani ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ka tugu kɔ k'u jateminɛ ani ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛɛrɛtɔ minnu be Mali kɔnɔ ka se ka olu ka kasabeko ka olu kɔni ɲɛnabɔ ani u be se ka dɛmɛ don seni fana ma ni seni ye a laɲini kɛ u fɛ. Je yiriden ye min bɛ matarafa kosɛbɛ an balakaw fɛ ka kɛ na la. O kama ni ye je yɛrɛ ta k'a lajɛ a nafa ni a bonya yɛrɛ kosɔn teleɲɛta ye wulikajɔ kɛ ka don Bamako yɛrɛ jɔafiyɛ dɔ la ka se ka taa ɲininkali kɛ je yɛrɛ nafako ka walima a suguw bɛ cogoya jumɛn na an bɛ don minɛ ko bi. Ni ye je yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a dundala ka di cogo min na wa a nafa yɛrɛ ka bɔ adamaden yɛrɛ farikolo la o cogoya kelen na kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɛfɔcogo la. Aissata Touré ani a ka jatala Musa Jalo u ye min sɔrɔ seriya la je kun kan ko kɔrɔfɔ la an ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Je ale ye da dumuniw na fɛn min ni a bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔna na wa an b'a kɛ an ka dumuni kɛtaw la ka caya. A jirala k'a fɔ ko je yɛrɛ fo ka taa se a kisɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ dunfɛn ye. O kama an wulila ka se sugu la yaasa ka ɲininkali kɛ je yɛrɛ sanni feere bɛ cogo di sugu kɔnɔ ni wagati ninnu na. An ka je n'u nana ari mobili b'a kɔnɔ n'an ye min an b'o tɛrɛmɛ k'o san. An bɛ n'a to ya k'a feere gitɔrɔn da la ya an mɔgɔ naani de bɛ je feere na ya. Je bɔlen b'ale don sa ala tɛ ka san yɛrɛ. N'an ye je san sa jetigi b'a fɔ ko an ye wariba sɔrɔ la ya k'a sɔrɔ an ye débrouiller la an tɛ wariba sɔrɔ la ya. An bɛ dɔ i sa i fɛ yen nɔ kɛmɛ ni 50 kɛmɛ 2. Dɔ i bɛna fɔ an yɛrɛ ma ya k'an ka 50 je ni 40 je di a ma. Mais komi jago kɛra nɛmɛ le ye sisan. An fana b'an débrouiller k'a di client ma dɔɔni dɔɔni. N'olu y'a juru ta olu mana feere kɛ sa o bɛ n'o wari d'a ma. Bon je cayalen no sisan. Je a taa la ka san bolo san tiɲɛtaw ka ca ni santa ye. Jetigi yɛrɛ nana je d'a ma 10 tonnes ɲɛ kelen. A ka ca ni kalo kelen yɛrɛ a tɛ ka san a ma ban. A nana je d'a ma 125. An yɛrɛ b'a la ka je feere 150 120 an bɛ ka dɔw yɛrɛ feere 100. O don kuna sini an ye katarani falen cɛ ala ka taa bɔ. A cɛta de ka ca n'a a santa ye sisan. O de kɛlen don k'an sɛgɛn jiko la a cɛyara kojugu. A bɔli de bɛ k'o kɛ. Bon n'ale bɔra parce que mɔgɔw bɛ dɔɔni de san k'a k'u ka na la. Dɔw bɛ 5 la san dɔw bɛ 10 na san. Mɔgɔ si tɛ 40 na san je la ka kɛ na la. O de b'a kɛ ale tɛ san kosɛbɛ. Je feerebagaw y'a yirana k'a fɔ nafa caman de bɛ je la min tɛ da dumuni ta fanfɛla dɔrɔn ye. Nafa bɛ n je la dɛ je kɔrɔ ka ca mɔgɔ i bolo fama la mɔgɔ yɛrɛ b'a san dɔ yɛrɛ b'a san dɔrɔn k'a bila i ka bon nɔ dɔ i b'a san k'a dun o ye n je nafa le a kɔrɔ k'a di fana. Nafaba de bɛ je la n'i y'a dun kɔnɔnabana a b'o kɛlɛ k'o ban pewu je nafa ye nin de ye mais kɔnɔnabana gɛlɛman je b'a kɛlɛ ka ban jekisɛ b'o kɛ je fara b'o kɛ je yɛrɛ b'o kɛ. Je nafa o tɛ fɔ ka ban. Je filɛ je bɛ koko furakɛ je bɛ kɔnɔnajeli furakɛ a bɛ sumaya furakɛ bana dogolen caman bɛ n'an t'a dɔn je b'a furakɛ. Je fana filɛ u bɛ fɛn caman fɔ je kan n'i y'a kɛ to ye o a b'i ka bana furakɛ n'a y'i ja i b'a balabala n'a y'i ja sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ kɛnɛ fitinin tigɛ k'a dun a bɛ kɛ hors d'œuvre ye u b'a kɛ o ye dɔw b'a kɛ ji. Docteur minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara ɲɛsinnen don da dumuni ko ta sɛgɛsɛgɛliw ma olu y'a yirana k'a fɔ je ka ɲi kosɛbɛ farikolo ma wa fɛn min ye je yɛrɛ ye ani a kɔnɔna kisɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ nafa ɲa kɛrɛnkɛrɛnnen na a bɛ se ka kɛ ka infection walima kɔnɔjaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ. U y'a yira tuguni k'a fɔ je bɛ se ka kɛ fɛn caman wɛrɛ wa a ka ɲi denmisɛnninnakaw ma kosɛbɛ. O kama bɛɛ lajɛlen kan ka je dɔɔni ɲini ka k'i ka duntaw la yaasa farikolo kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogoya min na. I n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ anw ka jamana kɔnɔ Sumayila Sise ka taa se maa 3 wɛrɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen labilara minnu tun bɛ jasolikɛla dɔw ka bolo kan dɔw ka ɲɛfɔcogo la jatigɛwale kɛbaa dɔw a jirala k'a fɔ a kɔni bilali in kɔni kɛra ni kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ caman ye jatigɛwale yɛrɛ kɛbaa ninnu fɛ minnu kun kelen don ka Sumayila Sise yɛrɛ jaso kuma ɲɔgɔnyaw kɔni kɔfɛ a jirala k'a fɔ nafolo min sarala jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw ye walima jasolikɛla ninnu yɛrɛ a bɛ taa se fo euro wari miliyɔn 30 bɔɲɔgɔnko ma n'i ye o ta k'o lajɛ CFA yɛrɛ la o bɛ taa se fo CFA miliyari 19 CFA miliyari 19 miliyɔn 600 bɔɲɔgɔnko dalen bɛ o kan min yɛrɛ taara ka di jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw ma ka taa se jatigɛwale yɛrɛ kɛbaa maa 200 ani maa 7 bɔɲɔgɔnko minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na kana bilara Mayimuna Kulubali ale ye ɲinini kɛ a kisa kan seereya min sɔrɔla fɛ an ka jɛ k'o lajɛ.
An ka jamana kɔnɔ kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu tun minɛlen bɛ maa murutilenw fɛ. Dɔgɔkun tɛmɛlen i bɛna ye k'a fɔ enregistrement dɔ senfɛ min ni o kɛra Algérie yɛrɛ jabarani maaw fɛ. O kɔnɔna la u ka bamaci waleya maa dɔ bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ ye Algérien ni a yɛrɛ tun bɛ an ka jamana yɛrɛ dugukolo kan yan nɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sumela Sise ale ka wagati min na a y'o kɛ bamaciw bolo Sophie Petronim fo ka taa se Italien maa 2 ninnu ma ni olu bɛɛ lajɛlen bilala ka bɛn ni octobre kalo laban ye. O bamaci ma kofɔlen ni a yɛrɛ kɔni bilala octobre kalo laban na a jirala k'a fɔ ko ni ma kofɔlen de ye seereyaw di. A ka seereyaw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu ni olu kɔni tun minɛlen bɛ maa murutilenw fɛ ko u y'u u da bin kasabi belebeleba caman kan min ni o ŋuŋunu kumaw bɛ sen na. O kasabi ti jɔ fo erowari yɛrɛ miliyɔn 30 bɔɲɔgɔnko la. An ka jamana faaba yɛrɛ kɔnɔna la yan Bamako i bɛna ye k'a fɔ wariko kumaw kɔni durun tun bɛ kosɛbɛ ko sababuya kɛ ko yaasa ni maa fɔli ninnu bɛ se ka tila maa murutilenw na cogoya min na ni fɔ ka bɛn sɔrɔla ko o kɔni y'a sɔrɔ ko kasabi kɔni caman donna a ko da fɛ. Fanga sinamatɔ ɲɛma Sumela Sise o ka minɛli min ni a kɛra marisi kalo tɛmɛlen in na maɲɔgɔnya min ni o donna u ni o maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni a dɔw kun ye sɛbɛnfuraw ye ko o dɔw kɔni papiye kɔni tɔ tora maa dɔw bolo ko o kuma ninnu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko ka se ka Sumela bila ko i bɛna ye k'a fɔ ko miliyɔn ni o ye erewari miliyɔn 2 ye ko o kɔni tuma kun b'a kɔnɔ yaasa Sumela yɛrɛ bɛ se ka bila cogoya min na o ni ko maa minnu ni olu fɛnɛ bɛ u bolo an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ kaso la ni o ye maa murutilenw ye ko k'olu fɛnɛ bila ni ka ni miliyɔn kofɔlen kɔni da u kan ko n'o kɛra ko bɛ sɔrɔ ka Sumela Sise bila nka dɔgɔkun damadɔ tɛmɛlen i bɛna ye k'a fɔ ko kuma minnu ni olu tun bɛ ka fɔ ko yɛlɛma donna olu la ko sababuya kɛ ko minnu bɛ tali kɛ u tun bɛ maa minnu bolo n'a bɛ fɔ olu ma ko arabisɛr ko ɲininkali wɛrɛ ni kuma wɛrɛ nana bɔ a ko la ni o ye ko ka Sumela bila fo ka taa se nansaraw ka maa min tun bɛ u bolo la ni o tɔgɔ ye Sophie Petronin ani Italien maa 2 ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila o de la min fɛnɛ ye bamaci maa ninnu ye ko u y'u da bin yɔrɔ janya kosɛbɛ o la k'i bɛna ye k'a fɔ ko ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bilala erowari miliyɔn 30 bɔɲɔgɔnko o de donn'u la ale ni bamaci waleya maa 200 ani maa 7 ko olu fɛnɛ bilala ka fara o kasabi kan ni seereyaw kɔni dira maa murutilen kɔrɔ dɔ fɛ ni an bɛ wagati min na fɔ bi ni a minɛlen bɛ u ka jamana yɛrɛ maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la o ko minnu ni olu bɛ ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kasabi ko maa dɔw kɔni bɛ ka sɔsɔli kɛ o wariko la ko sababuya kɛ ko maa dɔw ko kabi Sumela ma minɛ Sumela minɛlen fo ka taa se a bilali ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nafoloko de ye o bɛɛ kɔnɔna la ko maa min kɔni kun bilalen bɛ taga ni ka segin la Sumela bɛ se ka bila cogoya min na k'i bɛna ye k'a fɔ ko u kɔni ye mɔbiliba di o tigi ma nin bɛɛ ye nin maa kofɔlen ka ɲɛfɔliw ye yaasa k'a bɛ se ka to ka taa an ka kɔrɔnfɛla yɛrɛ la cogoya min na taga ni ka segin o ni ko don fɔlɔ min na ni a fɔra ko Italien minnu b'u bolo k'u yira u ja yira o ni kumakan yaasa ka dɔn k'u bɛ nin na ko o kuma kɔni fɔlen ko wari caman de donna o fɛnɛ da fɛ o la ɲininkali min kɔni tɔ bɛ sen na o de ye maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ ko k'a ta ko in daminɛ la fo ka na se bi ma ko wari joli yɛrɛ donna nin ko da fɛ joli yɛrɛ lakana ko bunnaku ka anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan ɲɔnɔ jamana kan an bɛ se k'a fɔ halisa farabugu gwɛlɛya bɛ a kan ni ye farabugu ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi hali ni y'a sɔrɔ finitigilakaw kɔni taara i cogo ni dugu kofɔlen na ka bɔ farabugu ka taa dɔgɔ firi walima kɛrɛfɛ dugu la o ko kelen don gwɛlɛyaba ye o kama farabugukaw kɔni kelen don ka wele da ka ɲɛsin jamana yɛrɛ faamaw ma ha ka ja maliden ɲumanw bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ yɛrɛ bɛ se ka farabugula sɔrɔ cogo min na farabugu an bɛ don min na ko bi baloko ka taa se furako ma olu bɛɛ lajɛlen ye dekun ye min bɛ farabugukaw yɛrɛ kan Aissata Bathily ale ni farabugu yɛrɛ donsow ka ɲɛma ni o ye Abdoulaye Dawuda Kulubali ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ da kɔni nana don kisa min na o de ye farabugu donsow olu kɔni y'a jira k'a fɔ maramafɛn minnu kɔni bɛ olu bolo lakana yɛrɛ kama olu kɔni tɛna se ka o bila cogo si la jatigɛwale yɛrɛ ka wasa jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw ka wasa kama u ka nɛgɛjurukanw an ka jɛ ka o siraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Gɛlɛya b'an ka dɔɔni ka sanga ni baloko ni furakɛliko ye o na an ka datugulen don an dara an ka sira mɛ bɔ kalo kelen bi datugulen don an ka sira mɛ bɔ fiyewu an tɛ sɔrɔ ka taa an ka maloforow la an tɛ sɔn ka taa sugu jɔ an tɛ taa dɔgɔ feere sugulu an tɛ taa nin si la n b'o de f'i ye n ko furako banna yan an ka fura banna an kun ye demande kɛ furako la u ye fura kunfɔlɔ min bila ka na o banna fura in yɛrɛ n'i y'a mɛn fura bɛ nafa ɲɛ balo de bɛ kɛ k'a dafa n'i ma dumuni sɔrɔ ka fa a bɛ bana caman wuli dɛ ayiwa fura in kɔni n'o sɔrɔla ka na dumuni in fɛnɛ kɛ na sira in bɔ finitigi minnu b'an fɛ alhamdulilayi o bɛɛ bɛ dugu sécurité an b'olu yɛrɛw fo gouvernement ka o baara la
nga mi kon deba on ni ra wasa anga sera ngbo anga sigata anga furo la anga sigata anga sanifel firi fonga sugula kanna o de ba ni mi wasa bana ba to biya bi medecin minnu biya suraju na ne docteur fladi mo be ga tu no so na docteur so kono furati abaka chogodi o fene demander ke clé joli bi foi mena jatiga wale ke baga nunu ya yira ka fo ku be fe donso de ga marfa bla o ga kinna jumay o kula bon est-ce que dozo ga marfa bla marfa ka kulu bolo o yenyu manye jamane mawa aw be ga be mo ka ko ga marfa bla na awnya marfa ba mula bina bianga na awnya marfa bla utina ambe sheni mina kan kan tiga awnya yiro la awnya marfa on ti fini bla dozo ga marfa me jijon bira depuis kunu la wali surashara de ye dozo ka dogoni surashiro de dozo dogoni depuis damonzon clé damonzon ko kele chawbe me dozo kumbu dana na gonera damonzon be dozo di wele mana ninko yembe amba ka togodi o ye depuis la wali clé fobi awnya yiranga marfa tibla anga fini tibla kele na bena ubu ku sirafe ambanga sirafe beke tege sirafe foi tanche fola ambe cho mo ku to ku sirafe anyu rubanga sirafe anti ti mo kini sama anga fini tunya sirala anga fini nyanga tini di abani mo ko to de bo nyona sorda si munun be aga dugula ino farabu est ce que ube ga barake wala sa aga siga nakana ulu be ga baraka parce que ubi shiu sega ubi tlu sega ubi tli gardi lo ubi shi gardi da ulu ko na mbu foku wale nyumando ubu bara la yere uye parce ulu nali akara sababu nere ko daboli ubu na domi o yasura ambe kleta ani duru nere kleta ni duru ngona na shoshu mbi shikan si sheji de kono ni marfa damen siga ninga duru ambe ka klase make nti sono ko shufa nti sono ko klife marfa damen siga ningo bi sono ko 30 minutes dobi on wile telephone na hakli fena dole me ko nunu mana bianga mi lafiya chudi nan nga dozo bek beti wati ulu nale bi alhamdulillah na ta dungen danga sono tera na bala fuka barka da wala kon ulu di baun gardi o kono gorma mi ko kono jaranya ngali bi tan fan gila bongo ka la janga siraide o ka nga siraide bo o ka point la nga siraide la bo o drone baun lafiya ka duwawu kɛ basigi ani kolosuma ala ko o sabati farabugukaw fɛ yen nɔ hakaja mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na o b'a to an ka se ka taa farafina ani diɲɛ fan tɔw kibaruya lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Korowari jamana kungango la jirala k'a fɔ fɛn ye kalafili min bɛ jamana ɲɛmaa kalafili min bɛ ka kɛ Korowari bi ni y'a jateminɛ jirala k'a fɔ ko a kalafiliw banle yani a jaabi kunfɔlɔw kɔni ka bɔ fɛn ye fanga sinamatɔ maaw kɛrɛnkɛrɛnɲɛna ni u b'o wele ko opposition o ka maa dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko Pascal Afi Ngesa a jirala k'a fɔ ko a ye ɲɛfɔli kɛ Korowari kunnafonidilaw fo ka taa se fɛn ye diɲɛ sirige naani kunnafonidilaw kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnɲɛna fɛn ye PDC ye n'u ye Henri Kona Beje o ka parti o ka jabala kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ni kun y'a jateminɛ fɛn ye Afi Ngesa i b'a ye k'a fɔ fɛn ye fanga sinamatɔ maa wɛrɛw kɔni bɛ olu kun bi a gɛrɛfɛ i n'a fɔ Albert Mambiri Twekes ni o kɛla maa ye fɛn ye kalafili ni ale fana kɔni kun b'a fɛ k'i kan bɔ fɛn ye jamana ɲɛmaaya nɔfɛ n'u ka conseil constitutionnel ni o kan k'u ka kalafili gafew k'o labɛn kɔni ye o kɔni fili o waati k'a jira k'a fɔ ko a ka gafe kɔni man ɲi o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn ye Henri Kona Beje ko ale kɔni kun tɛ nin yɔrɔ la ko barisa sani kuma kɔni ka daminɛ ko kunnafonidilaw kɔni y'a ye a ye a tɛgɛ kɔni kɔrɔta maaw ye ka sɔrɔ ka bɔ ka taa fɛn ye a ka sira kɔni fɛ wa a jirala k'a fɔ ko fɛn ye ninnu u ye kuma minnu de fɔ sa ko i n'a ye k'a fɔ ko o ko de ko kalafili min kɛla o tɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔ ko wa o de hokumu kɔnɔ ko barisa ko o fɛn ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'u ye jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ko a ka fanga ko a kɔni banna a ye san 10 min kɛ ko o kɔni banna ko o de la u b'a fɛ camajɛ fanga fɛn ye camajɛ fanga ka sigi o camajɛ fanga fana a ka kɛ fɛn ye jamanaden gansan o dɔ ka a baaraw kɔni kɛ yaasa ka se ka kalafili ɲɛnama ka se ka o kɔni labɛn cogoya min na o de hokumu kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ko a bɛ waati jan bɔ fɛn ye fanga sinamatɔ maaw ko o kɔni kun bɛ ka nin camajɛ fanga ko in kɔni fɔ ko waati jan u bɛ a kumana kabini septembre kalo waati ko o de la o kun ye ka Mali boloda u bɛ min wele ko désobéissance civile ko o ye o kɛ waati yaasa o na se ka camajɛ fanga kɔni ko ɲɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na o de hokumu kɔnɔ ko o ka o kalafili yɛrɛ tɛmɛlen fɛn ye Korowari yɛrɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ o muso n'u ye Simone Gbagbo ye ko o fana kɔni bɔla k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko fɛn ye Korowari jamanadenw ko kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka camajɛ fanga dɔ de kɔni sigi yaasa fɛn ye kalafili ɲɛnama o na se ka kɛ Korowari kɔni
kɔnɔ cogoya min na ko o fɔlen fɛn ye Gom Soro ale fana ka jɛkulu n'u ye GPS kɔni ye ko olu fana kɔni ye u ye u yɛrɛ ye fɛn ye Simon Bagbo a ka kumaw kɔnɔna na wa ko ni ye opposition yɛrɛ ka kumaw jateminɛ u ye kuma minnu fɔ ko u y'a jira k'a fɔ de ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka camajɛ fanga kɔni sigi ko nka u m'a fɔ ko olu bɛna camajɛ fanga kɔni sigi ko barisa ko u b'a fɛ diɲɛ serege naani jɛkulu maaw u bɛɛ lajɛlen ka fara u kan yaasa u na se ka camajɛ fanga kɔni sigi Korowari kɔni kɔnɔ cogoya min na ko barisa ko u t'a fɛ ka sigi ka kuma ni u ka jamana ɲɛmaa kɔni ye Alassane Dramane Ouattara. Farafina kɔgɔdugu larabu jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Algérie an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana tɛnku jamana don maa miliyɔn 25 bɔɲɔgɔnko olu de tun welelen don kunun ko u ka taa kalafili kɛnɛ kan kalafili min bɛna yɛlɛma yɛrɛ don u ka jamana yɛrɛ sigi kan b'a la a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko révision constitutionnelle la ni ye ni kalafili ta k'a lajɛ a gwɛlɛyɔrɔ kɔni kɛra min ye o de ye k'a fɔ kabiri kalafili yɛrɛ dɔgɔdara maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna sɔn cogo si la ka taa kalafili yɛrɛ kɛnɛ kan o kɔni de kɛra sababu ye kalafili kɔni jama kɔni dɔgɔyara kosɛbɛ a bɛ fɔ min ma taux de participation très faible nazarakan na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Algérie jamana kan ni waati laban ninnu na mankan caman kɔni kɛra u ka jamana kan min kɔni gwanggwan kɛra sababu ye u ka masakɛkɔrɔ Abdulaziz Bouteflika ni a fiɲɛ kɔni kɛra sababu ye ka taa n'ale o kɔfɛ kalafiliw yɛrɛ sɔrɔla ka labɛn ni jamana kofɔlen yɛrɛ ka décembre kalo yɛrɛ tile 12 san 2019 Abdulmajid Tebboune ale wulila ka i jɔ ni saraba ye o bɛɛ n'a ta maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kalafili kɔni ma kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ ma dɔ bɔ Algérie yɛrɛ mankan na nka ni waati laban ninnu na Algérie yɛrɛ masakɛ ni o ye Abdelmajid Tebboune ale kɔni nana yira k'a fɔ yɛlɛmaba dɔw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kan ka boloda Algérie jamana yɛrɛ kan u ka fanga yɛrɛ taabolo la o kama ni kalafili kɔni tun bolodara min b'a to jama yɛrɛ bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ bɔ cogo min na ni ka taa u fɛla fɔ jamana yɛrɛ sigi kan ba in na ni a bɛ f'o ma constitution a bara ta jamana ɲɛmaa Abdelmajid Tebboune ale yɛrɛ bɛ taamala nin waati in na Allemagne jamana kan bari farigan dɔ yira a ta fana araba tɛmɛnen u sɔrɔla k'u ka masakɛ yɛrɛ donni ni ka taa n'a ye Allemagne yɛrɛ jamana kan Abdelmajid Tebboune a si bɛ san 70 ani san 4 bɔɲɔgɔnko la kalafili min kɔni kelen filɛ nin ye Algérie jamana ka kununko a ɲɛnabɔ so olu ka dantigɛ la olu y'a yira k'a fɔ maa min kɔni bɔra kalafili yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ kɛmɛ sigi la maa 23 bɔɲɔgɔnko kan o b'a yira k'a fɔ kalafili yɛrɛ tɛmɛnen min ye jamana ɲɛmɔgɔ suganti ye maa min bɔr'o la o cayara ka tɛmɛ kununko ta yɛrɛ kan bari o taara kɛmɛ sigi la maa 39 bɔɲɔgɔnko la kununko kari ni o bɛnna novembre kalo yɛrɛ tile fɔlɔ ma san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ ni kɔni don in ma suganti kunfɛ bari ni ye Algérie jamana ta k'a lajɛ u ka wulikajɔ kɛ Faransi kama k'a fɔ Faransi jamana k'u ka jamana bila o kɛlɛ daminɛna novembre kalo dɔ tile fɔlɔ san 1954 ni ka taa a fori san 1962 la o senfɛ Algérie jamana kɔnɔden kɔni caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ fatura walasa hakili yɛrɛ bɛ se ka to o don kɔfɔlen na u sɔrɔla ka kununko yɛrɛ suganti k'u ka kalafili yɛrɛ boloda jaabi wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la telen ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Niger kunnafoniw na lamɛrikɛnw ka maa dɔ ni a yɛrɛ kun tɔgɔ ye Philippe Walton ale tun minɛna Niger marifatigikulu dɔw fɛ nka a yɛrɛla k'a fɔ ko ni makofɛlen kɔni tun bilala a ka minɛliw tun kɛra a tun bɛ wagati jan bɔ nka tɛnɛndon kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min ni o bɛ wele ko Masalata ni kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko o bɛ ani Nigeria frontière ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko lamɛrikɛnw ka kɛlɛcɛw kɔni ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ n'u b'a fɔ ma ko opération de sauvetage d'otage o de okumu kɔnɔna la u ye wagati caman ko la o de nana kɛ sababu ye u nana bɔ ni makofɔlen kan ninnu kunnafoniyaw kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pentagon ɲɛmaa yɔrɔ la ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Jonathan Hoffman ye o la a ye nin kibaruya ninnu kɔni yɛrɛ cari VOA kunnafonidiyɔrɔ la jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko lamɛnnikɛnw ka ni makofɔlen ko a kɔni yera ko wa ko foyi t'a la k'a ka kɛnɛ a golo la ko wa ko an bɛ wagati min na fɔ bi ko a bɛ lamɛnnikɛnw ka kɛlɛcɛw bolo wa ko wulikajɔ min ni a kɛra fɛnɛ lamɛnnikɛnw ka kɛlɛcɛw fɛ ko si ma bana a la wa ko ma fɛnɛ ma fatu o la Niger minisiri min sigilen bɛ u ka kɔkɔrɔmajɔliw la ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Isufu Katambe ale fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko ni makofɔlen yera ko wa ko foyi ma bɔ a la ko wa k'a ka kɛnɛ a nin na o kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko a tun bɛ makofɔlen minnu bolo ko dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la ko olu ye Walton a yɛrɛ somaw wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fakɛ ko o y'a sɔrɔ u kun ye nafolo de ɲini olu fɛ nka a jirala k'a fɔ k'a somɔgɔw kɔni ma u da se nin yɔrɔ ma k'a fɔ hakilila jiginna
fɛn min kɔni ye Walton yɛrɛ ye ni ale kɔni bɔra bamajiw ka bolo kan a jirala k'a fɔ ko a kɔni tun bɛ masalata ni a tuna a muso fo ka taa se a denw ma a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ a fa ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ni fa in yɛrɛ fɛnɛ sigilen bɛ Niger yɛrɛ dugukolo kan a bɛ se san 30 bɔ ɲɔgɔn ko la hakilajigiw bolo ma alisa a jirala k'a fɔ ko ni ye Niger yɛrɛ yɔrɔ kofɔlen ta k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko banban waleya maaw ka ca ni fanfɛla ninnu na kosɛbɛ ni u ye maa ba caman minɛ wa ko a caman bɛ yen nɔ u taara minnu minɛ kabi u ka denbaya yɛrɛ kɔnɔna la ka kɛ ni bana min walankatalen don diɲɛ bunnaku kan ni a bɛ f'a ma coronavirus Faransi ta gɛlɛyaba bɛ a kisɛw la an bɛ don min na ko bi bari ni ye coronavirus yɛrɛ ta k'a lajɛ nanzaraw kɔni ye fɛɛrɛ min sɔrɔ a la tuma ni tuma maaw ka to ka sokɔnɔna na dɔw yɛrɛ ka so a maaw da la walima ka maaw don bɛrɛ la ni a bɛ fɔ ma confinement o waleya kura min bolodalen don Faransi jamana kan maaw caman kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka yira k'a fɔ nin kɔni ye gɛlɛyaba de ka ɲɛsin adamadenw ma bari a bɛ maaw kɔni bali u ka taa u yɛrɛ ɲɛnako la hakaja ka se baarakɛyɔrɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na confinement kura min bɛ ka daminɛ Faransi jamana kan adamadenya hakɛ sabati tɔn minnu bɛ Faransi jamana kan olu kɔni bɛɛ lajɛlen jɔrɔ daminɛ walima ka kulekanw kɔni bɔ bari ni ye Faransi jamana ta k'a lajɛ confinement yɛrɛ waati la i b'a ye k'a fɔ muso caman kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ ɲangata yɛrɛ wale sɔrɔ ka bɔ u furukɛw yɔrɔ o cogoya kelen na cɛ caman fɛnɛ bɛ ɲangata yɛrɛ waleyaw sɔrɔ ka bɔ u furumusow fɛnɛ yɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko violence conjugale la bari ni jɛkulu kofɔlen ka ɲɛfɔcogo la ni ye furukɛ kɔni ni furumuso bila ɲɔgɔn kan u ka to ɲɔgɔn kan ka waati jan kɔni kɛ kasara caman kɔni bɛ bɔ a la nanzara jamanaw ka bari olu yɛrɛ ka jamanaw tabiya to ye walima u ka jamanaw kɔni degelen tɛ o la cogo si la fa ni ba walima cɛ ni muso olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ni ka taa baarakɛyɔrɔ la wa u segin kumaw kɔni o bɛ kɛ sufɛlaw de a ka ca la kasara caman tɛ bɔ o kisɛw la a jirala k'a fɔ coronavirus daminɛ Faransi jamana kan ka taa se Europe jamana caman ma confinement minnu kɔni kɛra sababu ye muso caman bɛ yen nɔ walima cɛ caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ye ɲangata ta k'u furu ɲɔgɔn yɛrɛ sɛgɛrɛ wa nɛgɛjuru sira dɔ bilalen don Faransikaw yɛrɛ ka jamana kan min b'a to ni kamana gan yɛrɛ walima degun kɔni sera maa min ma i bɛ se ka weleli kɛ o nɛgɛjuru sira yɛrɛ kan o ye 39 19 ye a jirala k'a fɔ nɛgɛjurukan min kɔni nana o sira fɛ a bɛ taa se fo nɛgɛjurukan 44 ni a kunkanfɛn ma o b'a yira k'a fɔ muso caman bɛ walima cɛ caman bɛ furuɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔna na olu dɔw ye degun sɔrɔ o kama kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen filɛ nin ye Faransi jamana yɛrɛ kan olu kɔni ye wele bila ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ masakɛw ma u ka jateminɛ kɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma confinement n'o de ye maaw yɛrɛ ka don bɛrɛ la so kɔnɔ ka daw yɛrɛ so a maaw da la a ka se ka jateminɛ kɛ min b'a to ni ɲangata cɛjugu min kɔni bɛ yen nɔ ka ɲɛsin furuɲɔgɔnmaw yɛrɛ ma dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na Faransi yɛrɛ jamana kan kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tile ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ centre dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Hanafiya min ka cɛsiri kɔni bɛnnen don kuranɛ yɛrɛ durusili ma ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ma a fila bɛɛ ka kolonso ɲɔgɔn fɛ ni k'a kɛ nin kɔni ye fusamaciyaba ye Sikasokaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ni centre kofɔlen ni a bɛ f'a ma centre Hanafiya kunungo u kɔni ye jɔnjɔnw ta ka di lakɔliden dɔw ma minnu yɛrɛ tilara u ka kalan na walima minnu ka kalan yɛrɛ forila kuranɛ durusi yɛrɛ ta fanfɛla la o cogo kelen na ni kɛnɛ in ka bonya kɔni ɲɛfɔra ka yira ka fɔ farikolo ɲɛnajɛ ani kuranɛ durusi u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye bari hakili yɛrɛ bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min na o bɛ sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ fɛ ni ye nin kɛnɛ in ta k'a lajɛ a kɔni kɛra lakɔliso kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na lakɔliso min ni ale yɛrɛ bɛ Sanubugu NK fɛ yen nɔ Kunfu ɲɛmaaba Sikasokaw fɛ yen nɔ ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka taa se denmansaw yɛrɛ caman ma Abdu Watara ani a ka jatala Laji Mamadu Tarawele u ye seereya min sɔrɔ a kisa kan an ka jɛ k'o lajɛ. Kuranɛ durusiyɔrɔ min bɛ Sikasokaw fɛ n'a bɛ wele ko centre Hanafiya ɲina ye a san 5 kɔni ye min ye farikolo ɲɛnajɛ kɔni ye olu y'o don u ka baaraw la farikolo ɲɛnajɛ in kɔni n'a bɛ wele ko kunfu a yirala k'a fɔ sibiridɔn ale ni karidɔn fɛ nɛgɛ kaɲɛ 10 waati o kalan bɛ kɛ denmisɛnninw kɔni kun jɛkulu in yɛrɛ kelen de bɛ Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sikasokaw fɛ yen ma u ka laɲini yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ka denmisɛnninw kɔni durusi kuranɛ yɛrɛ la ale ni ka se ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ k'u kun u farikolo ka se ka jɔ min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u ka se ka kisi bana dɔw ma. Alhamdulillah an bɛ Ala tanto ka waleɲumandɔn ka barikada masa min a ye hakili ɲuman di anw ma an ka se ka nin baara in boloda an bɛ bonya segin masa in ma hakilila min ye an bila nin na siga tɛ a la an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min hakili ɲuman n'a ni farikolo ɲuman bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a to baara a bɛ nɔbɔ donc denmisɛnw o ka se ka farifoni sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye k'a to banamisɛnnin min bɛ denmisɛnninw sɔrɔ kuranɛdusiyɔrɔw la a bɛ o tunu kosɛbɛ mais nin sababuya la i b'a ye i bɛ fama ka mɛn k'a fɔ ko bana b'u la donc nin ye fɛnba de ye a nafa ka bon a b'a to denmisɛnninw ka banamisɛnninw a bɛ dɔgɔya yɔrɔ la
bon n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye kalanyɔrɔ fɔlɔ ye Sikaso an bɛ min dɔn min fana sera ka nin baara in boloda k'a fara ka programme kan mais farikolo ɲɛnajɛ in fana dama musaka ye kalanyɔrɔ ka se k'o musaka ta ka bɔ denfaw kan ka u denw labila u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ silamɛya ka laɲiniba don silamɛya k'a ɲini silamɛw ka se ka labɛn kɛ k'an denw labɛn ni kɛlɛ labɛn ye ayiwa kabiniw ka dɔgɔ donc o laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na min kɛra sababu ye k'a to nin baara in ayiwa an bɛna continuer ni a kɛli ye ni Ala ka dɛmɛ ye donc n'a ɲɔgɔnna cayara yan an bɛ sɔrɔ ka bɔ ni a ye k'a lase Mali fan bɛɛ fɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fana ka a leçon ta k'a faamuya k'a dɔn a laɲini tɛ yɛrɛ ye mais a laɲini ye de denmisɛnw bɛ kalan kɛra silamɛdenw don Ala ye laɲini min kɛ kuranɛ dusiri dɔrɔn tɛ laɲini ye mais laɲini wɛrɛ bɛ silamɛya bolo denw na min tɛ kuranɛ kalanni dɔrɔn ye an ka se ka o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ. Denmisɛnnin minnu bɛ ni kuranɛ durusiyɔrɔ in na a fanba bɛ bɔ Sikaso dɔw bɛ bɔ Kongo jamana yɛrɛ kan dɔw fana bɛ bɔ Gabon jamana yɛrɛ kan nin kalanyɔrɔ in kɔnɔna na min ye bɛn ale ni kelenya ale ni ka koto ɲɔgɔn ta la o de kɔni kɛra sababu ye centre Anafia yɛrɛ kɔni kɛra centre ba ye nimisiwasa yɛrɛ sabatilen bɛ kalanden ni karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnnin ninnu kɔni lasagolen bɛ ni kuranɛ durusiyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ k'u kun a bɛ se ka kɛ sababu ye ka u yɛrɛ walawala hakili ɲuman ka se ka kɛ farikolo sanuman na. Alhamdulillah an bɛ se ka dɔɔni fɔ a y'a kan ka d'a kan centre Hanafiya an y'a labɛn k'a kɛ kuranɛ durusiyɔrɔ de ye an bɛ denmisɛnw tɔ ye kuranɛ durusa kɔnɔ k'a daminɛ minnu sera san 7 an b'olu ta o bɛ kuranɛ durusi an y'o labɛn de kɛ inshallahu taala a bɛ taa bi san 4 walima san 5 la alhamdulillah denmisɛnninw o sɔn caman ye Sikaso ka ye nka dɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na dɔw bɔra Kongo ka na dɔw bɔra Gabon dɔw bɔra villagew la ka na fana o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ hakilina mun bila an bila o la o de ye kuma dɔnnaw ko al-aqlu salimu fi jismi salim ko adamaden hakili ɲuman ko bɛ sɔrɔ farikolo ɲuman de kɔnɔ donc pour que farikolo ka ɲɛ ko farikolo ka entraînement kɛ ka funtɛni don a la k'a fari foni denmisɛnnin dɔw bɛ yen n'a nana waati min na i b'a sɔrɔ a kun ka suma mais n'i y'a bila entraînement la i b'a sɔrɔ waati kɔnɔna na a fari bɛ foni kɔfɛ tuguni u bɛ marali min kɛ yɔrɔ kelen a bɛ kɛ sababu ye ka fari faga don u la n'u ye bɔ wagati ka to ka lamaga ka boli kɛ ka paniw kɛ a bɛ nisɔndiya don u la a ye baara encouragé don u la a ye baara yɔrɔ yɛrɛ fana kanu don u la fana. Alhamdulillah depuis o fana daminɛna fo bi hakilila nin fana daminɛna cogo min na alhamdulillah a bɛ komi a taara ne yɛrɛ de fɛ ka d'a kan baara o baara n'i b'a la i bɛ jateminɛ k'a kɔnɔna na fɛn jumɛn de bɛ kɛ sababu ye ka baara lata ɲɛfɛ fɛn jumɛn bɛ kɛ sababu ye ka baara in kɔsegin an karamɔgɔ bɔra ka kumakan dɔ fɔ farikolo ɲɛgɛn kun kan a kun sababu belebeleba ye jumɛn ye n bɛna o kuma sinsin n'o de ye k'a fɔ denmisɛnninw bɛ marikazu kɔnɔna na u tolen bɛ yɔrɔ kelen de donc kuma dɔ la denmisɛnnin n'i tɛ fari bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni bana misɛn caman bɛ o b'i sɔrɔ donc o kama baara daminɛ na bana kɛra sababu ye ka denmisɛnninw sɛgɛn kosɛbɛ o de la an nana hakilina ye an ye baara in fara a kan alhamdulillah degun foyi t'a kɔnɔna na baara kɔni tagabolo la a ka di anw ye Sikasokaw denfa bɛɛ lajɛlen k'a faamuya minnu den bɛ yen minnu denw tɛ yen bɛɛ lajɛlen k'a faamuya kuran dossier an bɛɛ lajɛlen ka haminako de walima an bɛɛ lajɛlen ka dɔnni dɔn an kan ka jɔ n'a ye donc ni maa mun nana n'i ta ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ baara mun na baaradennin tɛ i k'a jɔyɔrɔ dɔn a ye i k'a dɛmɛ walasa a ka se ka baara nin kɛ ka ɲɛ minnu ma na n'u ta ye fana an t'a fɔ wajibi bɛɛ ka na ni i ta ye marikazu la marikazu camanba de bɛ yen donc aw ka denw lase marikazu la u ka se ka kuran dosi nafa an karamɔgɔ bɛ to k'o fɔ an ɲɛna siɲɛ caman waati bɛɛ donc an bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri a ka denmisɛnninw bila kuran dosi la a nafa ka bon u ka siniɲɛsigi fana b'a la. Jɛkulu mun sigilen bɛ kunufu yɛrɛ kalali kama Sikasokaw fɛ o jɛkulu ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la a ko nin bɛna kɛ sababu ye ka kunufu yɛrɛ don bala Sikasokaw kɔni fɛ fo ka taa se u bɛ ɲɔgɔndan min yɛrɛ kɛ Sikaso marabolo ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Mali yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔndanba min bɛna bila sen kan kunufu yɛrɛ kɔnɔna na centre Afsa ka baara in bɛ se ka kɛ sababu ye Sikasokaw bɛ se ka jɔyɔrɔba yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ fana kunufu bɛ se ka kɛ sababu ye ka denmisɛn yɛrɛ lamara a ka kalan yɛrɛ kɛcogoya la ale ni ka se ka hakilina ɲuman d'a ma sanuya kunkanko ani kɛnɛya yɛrɛ kunkanko la. Bon nisɔndiya min bɛ na fɔlɔ n bɛ organisation mɔgɔw fo fɔlɔ n'o ye grand maître Abbas ani minnu y'a dɛmɛ ka nin baara organiser parce que nin bɛ contribution ba de di ligi ka baara ma ligi mako bɛ nin na depuis bi tɛ an bɛ ka nin ɲini mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ se ka an ka art sponsoriser ka denmisɛnninw bila u ka compétition kɛ walasa n'an taara compétition nationale la an ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ waati jan bɔ an bɛ nin ɲɔgɔn ɲini an t'a ɲɔgɔn sɔrɔ bon n'a ye mɔgɔ sɔrɔ minnu sera ka cɛsiri ta maître Abbas ka mɔgɔ sponsor ɲini min sera ka kɛ nin ye sentiment de fierté ka ɲɛsin ne yɛrɛ ma fɔlɔ ka ɲɛsin ligi ma ka ɲɛsin Sikaso région bɛɛ lajɛlen ma
k'a yira k'a fɔ don nataw la an bɛna se ka an disi gosi k'a fɔ denmisɛnninw b'an bolo an bɛ taa ni minnu championnat national la n'u bɛ se ka na jɔyɔrɔ di Sikaso région ma. Ouais, diinɛ nin dɔɔni bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Ala kɛra y'o fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam a ko dusukun ɲuman bɛ sɔrɔ farikolo ɲuman de kɔnɔ quoi. N'i ye jateminɛ kɛ ko in a tɛ taa ka ɲɔgɔn to le sport l'islam a tɛ taa ka ɲɔgɔn to minnu ye sponsoring kɛ nin ko in na an b'u fo kosɛbɛ k'u barikada. O kɔfɛ n'i ye denmisɛnw yɛrɛ ka niveau ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a nouveau ka ɲi kosɛbɛ a nouveau ka ɲi baara siɲɛ fɔlɔ don don nataw la i b'a ye k'a fɔ nafaba bɛ na sɔrɔ a la ka d'a kan adamaden ko ko i siɲɛ fɔlɔ a la i tɛ se ka kɛ komi i delilen don a la ka kɔrɔ. Bon welekan laban min bɛ ne bolo denmisɛnw yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan o y'o filanw ye o ye baara min kɛ o y'a ye min kɔni ka d'an ye o ka na ka salifa ka baara kɛ walasa Sikaso ka se ka disi gosi don nataw la championnat baw kɛnɛ kan ka fɔ nin ye Sikaso ka den dɔ ye. A filanan an bɛ wele lase parents d'élèves ma o ka dɔn ka fɔ sport arts martiaux sport minnu sport vagabond sport tɛ a kun ye ka denmisɛnnin éduquer a ka kalan yɛrɛ la fɔlɔ ka éduquer a ka kɛnɛya la ka éduquer fana a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na a ka diɲɛlatigɛ la prévu caman b'an kɛ n bolo kɛnɛ kan min b'a jira k'a fɔ maître Abbas filɛ c'est quelqu'un a ye sport de kɛ o mais bi alhamdulillah a ka taabolo ka ɲi kosɛbɛ grâce à sport y'a éduquer ka ɲɛ kosɛbɛ donc welekan de b'an bolo ka ɲɛsin parents d'élèves ma u ka dɔn k'a fɔ u ka na ni denmisɛnninw ye an k'u éduquer k'u bila sira ɲuman kan. Centre Anafia ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnninamaw ka se ka alikuranɛ yɛrɛ durusi ale ni ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛ u ka se ka kɛ sababu ye u farikolo ka se ka lakana min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman fana ye don n'a nataw la u ka se ka u yɛrɛ tanga ka bɔ ko dɔw ma. Centre Anafia yɛrɛ kɔni ye misali ye kuranɛ durusiyɔrɔ la Sikaso kaw yɛrɛ fɛ fo ka taa se Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ma. Ni ne bɛ dasigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ani tanu k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na sanga ani waati aw minnu bɛ danaya ta ka da tele ɲɛta kan walasa kunnafoni sanuma a bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ Farabugu filɛ gwɛlɛya min na nin gwɛlɛya in Ala ka a wuli ka bɔ Farabugu ni a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan sini ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan kunnafoni minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna a ka ja ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an na fɛsɛsɛli ko la ni Ala sɔnna ma Ala ka sini dugubaru kɛnɛ jira an na.